Maison de la presse kunnafondilanw tɔgɔ la soba kɔnɔna la Bamako, Ousmane Isufi Maïga bɛn ani kumaɲɔgɔnya malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o ɲɛma ale y'i senfa ka se yen kunnafonidilan caman ɲɛkɔrɔ walasa ka se ka ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ kumaɲɔgɔnya kun kan mun bilala sen kan a malidenw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ousmane Isufi Maïga ale b'a lakodɔn k'a fɔ ko tiɲɛ don ko kumaɲɔgɔnya caman delila ka bila sen kan malidenw ni ɲɔgɔn cɛ waati tɛmɛnenw na nka ko ni kumaɲɔgɔnya kun ye de waasa cogo min na bɛn o kɔni ka sinsin tiɲɛ yɛrɛ la malidenw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Il a eu la conférence d'entente nationale, il a eu la charte pour la paix, il a eu le dialogue national inclusif. Forobajɛkulu ka sigikafɔw kɛra sariyaw sigira sen kan hɛrɛ natili kama o n'a ɲɔgɔnna caman n'an ye hakilijigi kɛ ka taa fɔ san 1991 na 1991 Tamaracet bɛnkan kɛra o san in na ani fana bɛnkanw kɛra Wagadugu. O de kama jamanakuntigi y'a laɲini ko fasodenw bɛɛ ka sigikafɔ kɛ ka kumaw kɛ bɛnkan ni hɛrɛ kan walasa ka fɛɛrɛw sigi sen kan an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na ani k'a dɔn jamanadenw yɛrɛ bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de fɔ gɛlɛya in kan. Comment toutes nos populations peuvent proposer des solutions endogènes qui nous permettent d'éradiquer tout cela. Ka kɛɲɛ ni accord d'Alger ni o ye Alger bɛnkan sɛbɛn kɔni bɔrɔtɔli ye ani fana Mali marabaw ni banbagacikuluw cɛ kalayali ye nin waati la yala olu sen bɛna se ka don ni kumaɲɔgɔnya in na ni fɛɛrɛ jumɛn ye. Ousmane Isufi Maïga ale b'a ɲɛfɔ ko ni kumaɲɔgɔnya kɔni sira fɛ ko da tugulen tɛ maa si ɲɛ. On nous dit comment négocier avec la SEMA, Yad Agali, Amadou Koufa et tout. Ani Yad Agali, Amadou Koufa ani jamanaden bɛ fan bɛɛ an bɛna sigikafɔ kɛ u bangebagaw ni jamanadenw tɔw bɛ sigikafɔ kɛ bawo malidenw don wa maliden bɛɛ ka kan ka sigikafɔ in kɛ minnu ye marifaw ta fasodenw kama u ka marifaw bila u kana sariya bolo kan ka na ɲɛfɔli kɛ kun min y'a to u bɛ marifaw ta u ɲɔgɔn malidenw kama min ka kan ka k'u la o tɔw bɛ bila jamanadenw bolo kan. Et demander pardon les uns aux autres. Il est important que nous parlions de cela. Don nataw la dialogue intermalien kɔni comité ni a mɔgɔ 150 ɲɔgɔn olu bɛna u ka baara kɔni taasiraw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛsɛfɛsɛ k'a da malidenw tulo kan. Georges Atino, Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.